Penda tewa. Muso ni ko ne bado artiste gi wallahi e nala ches duguma jeybi soli ka tami. Muso ndabi soli ka bom muso ne mate wallahi. A duguti jaka isoro suko na itita fosila e nala chewo kan. Andi bora wonyana itunya fininin fo ko ibitana ye tayri sola neti abesam wallahi e rebado 635 fini ko ni mo bi o gele ya to ko ni wa ne bi se ga wakisi tulo kele ne bi wakisi tulo kele sa ka dima kila ibita boutique la ibita tulo kele sa ndaya wakisi suma balance la ko ni neti temet tulo kele ka de ni gele ya rasita ni lembur ni jibala de Penda lembur ni aka kuna de iba ko ya tu sukar kan Nah, abi tu laga nak lembur ni sore ni tidu malai. Do bala kan wole koy. Atigaro. Ejika ni tipenda kan ni muri. Anda ere zamana sisa amani de. Moka kam madam balaka wele ere sobiba. Wallahi joni bita ere mayor la. Allo Penda. Erzo ni mai kosa bede Erzo. Erzo mai kosa bede. Nabi kare na kono. Kana tiga sa Erzo mai no tulobia wallahi. And that current year sira ko nda e mana fosi ma imay ne nana yela yiri samfe dotte Erzo mai wa jon ne bu buje kala wallahi Penda sisa Erzo sona ere di wallahi jadi ibi na tarantie na wa wallahi e ko ni e kadi no ere di wallahi jadi Erzo sona ere ne nana Erzo sona duguni jati Amadi ala ka toño ko feda gari evina ire ayo bisu kele di ma bisu kele Amadi bisu kele jati feda gari ayo bisu kele Amadi enjo maga Amadi kadi ni waddo mi Penda ko nay baddo ko eti tay am fe wallahi jati Amadi aya tigi ko eni jona ba Penda neta Penda di tumi kumana aka kani kadi ko ani pena manga kado sela ke gane i bofo yiri samba gane fare ko ka Amadi wallahi adira na fu afaka jidi ba yiri ni Amadi kula ayi jeo ne bira ka bo yiri ni i bola yiri samba ne to boyoro yake farale ko ka jidi ba aka jidi wallahi mo ko bi jidi ka sa wallahi ayi jeo tiga ni mi aka tasa ki tiga mina ni sampere tendi tiga mina o mu mugo la ngula kalabantchi koro bigo ye bien dai jidi ba mo ko bi na faka i kota ni se ku garre bi bo kala ti tiga fuemi kalabantchi koro fulani ete tiga mi Amadi mi tiga mina kamu
eme boy iri sanfɛ ka bi o fɔ bi ko ye wuli ne tun ma bɔ kalama o fɔlen sa k'e bɛna y'i kɔ minɛ n kɔ kalabanci kɔrɔ bilalen ne dan k'i kɔ minɛ e tɛ na an ka taa wa a lajɛ ba ye